Joliba TV News jabarani filabaw an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw radio Joliba lamɛnni fana don an b'o sanfɛ limanaw min ye Bamako yan nɔ Segukaw fɛ ani Sikaso an bɛ lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye limanaw min ye février kalo ale tile 2 sɔrɔ san 2023 minnu bɛ k'an filɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn ani minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la limanaw nin bɛ an ka kunnafoni siraw ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn min y'aw ka kunnafoni gafew ye olu lakali waati sera an fɛ yan jɛmukan don min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la limanaw an b'a lajɛ gafew ka se ka olu kɔnɔkuma lakali aw ye ni an sigilen o kɛnɛ kan ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo ni tɔma de bɛ ka kuma falen kumaso in kɔnɔ yan Amadu Tolo i ni sɔgɔma. Amadu Jalo i ni sɔgɔma. Kɔri baasi t'i la? Tɔɔrɔ si tɛ n na. Alhamdulilayi. Ba. Min ye Musa Sanogo ye ale bɛ k'an bila radio sanfɛ. Kosɛbɛ. Ka fara Musa Hayidara ani Augustin fo ka taa se Sangare ma. Kosɛbɛ. Ani Lamine. Awɔ. Olu de bɛ k'an bila télévision Joliba TV News. Kosɛbɛ. Ani bɔlɔlɔw sanfɛla la. An b'u fo. Cɛ ka baara don. Kosɛbɛ. Tolo ni an sigilen kɛnɛ kan. Awɔ. An bɛ lamɛnbaa ni filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo. Kosɛbɛ. Ka bɛɛ waleɲuman dɔn. K'a fɔ ni an sigilen an ka laadala jɛmu kɛnɛ kan. Awɔ. Tolo jɛmukan min ni an bɛ min fɔ a kɛnɛ kan. Kosɛbɛ. Ayiwa gafew de kɔnɔkuma bɛ fɔ a kɛnɛ kan. Nka yani an ka don gafew kɔnɔ. Kosɛbɛ. Maaw k'a faamuya k'a fɔ an bɛ se ka hakilila fana di jamana taabolo kan. Kosɛbɛ. Sabu ni i kumana ka ban bi bi in na ni kumana ka ban Mali kɔnɔ yan maaw na fiɲɛ sɔrɔ i ka kuma la. Kosɛbɛ. U t'a ɲini k'a faamu u tɛ i ka kuma lajɛ. Kosɛbɛ. Nin bɛ fɛ ka mun de fɔ. Awɔ. A tiɲɛ ye mun ye. Ayiwa a nkalon ye mun ye. Kosɛbɛ. Parce que ni nkalontigɛla yɛrɛ kumana dɔrɔn i b'a dɔn nin tɛ ka tiɲɛ fɔ. Aw bɛ o. Kosɛbɛ kɛ. Nkalontigɛla. Tolo n'a ye nkalon tigɛ dɔrɔn. Ko i ka samaraw don. An b'a fɔ ten de n'a ko n ko samaraw don. N'a ko n ko. N'i bɛ sigilen wele k'i jɔ. I ka kurusi kongo i k'i yɛrɛ ta. Kosɛbɛ. N'o tɛ Tolo n'i y'i sigi k'a lamɛn i yɛrɛ bɛ don fili la. Tolo an kɔni an bɛ Ala de deli. Kosɛbɛ. Kuma o kuma bɛ bɔ anw da yan. Amin. Kuma ninnu kana kɛ a tiɲɛ ka caya n'an nkalon ye. Kosɛbɛ. N'o tɛ an yɛrɛ bɛ to ka dɛgɛ sira fara. Ayi adamadenya tɛ o ko. Mais Tolo maa mana kɛ cogo o cogo. Awɔ. Kuma mana bɔ i da cogo o cogo. A dɔn ka fɔ. Kosɛbɛ. Maninfin yɛrɛ tɔgɔ ko fili. Awɔ. Fili tɛ ban baara la. Fili tɛ ban baara la. Mais k'e yɛrɛ ta kɛ yɛrɛ e tɛ ɲuman yɛrɛ fɔ. O t'a dɔ ye. Walima kuma o kuma bɛ bɔ e da. Kosɛbɛ. A bɛɛ nafa bɛ ɲɛsin e yɛrɛ ma. Ayiwa o fana t'a dɔ ye dɛ. O t'a dɔ ye cogo si la. Tolo sango anw. Kosɛbɛ. Anw minnu bɛ yen ni kuma anw da bɛ kuma bɛɛ la. Awɔ. Tolo an bɛ baara la. Awɔ baaraba. An bɛ baara la dɛ. Kosɛbɛ. Donc fɛn fɛn bɛ bɔ an da. An b'an jija. A ka se ka jama fanba. Kosɛbɛ. Olu ka nafa an da ka se ka don o la. Kosɛbɛ. Bon Tolo an ɲɛ bɛ min na sisan o ye k'a fɔ bɛɛ de bɛ kalatago kuma la. Kosɛbɛ. Référendum k'a tɔ tora kalo damadɔ ye. Kosɛbɛ. Bon Tolo nin kɔni labɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ ka se ka kalata in kunbɛn. Kosɛbɛ. Ayiwa bɛɛ kɔni bɛ k'i ka jateminɛ kɛ i dama fan. Awɔ. Jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wulikajɔ la. Politigimɔgɔw b'u ka calculs la. Kosɛbɛ. Jamanadenw fana sigilen bɛ k'a ko lajɛ. Awɔ. A bɛna kɛ cogo di. Kosɛbɛ. Bon a fɔra k'a fɔ ko référendum bɛna kɛ sɔɔni. Bon Tolo référendum de tɛ kɛ ten. A bɛ kɛ ni sɛbɛnw ye. Kosɛbɛ. Sɛbɛn minnu bɛ yen ni o ye carte d'électeur ye. Awɔ. Bon an dun ɲɛ b'a la sisan. A fɔra ko bugunatigɛ sɛbɛn kura. Awɔ. O bɛna di an ma. Kosɛbɛ. N'o ye carte nationale d'identité biométrique ye. Awɔ. Bon a carte in. Tolo ne ye commissariat damadɔ yaala. Awɔ. Ka taa jateminɛ kɛ. Kosɛbɛ. Ka taa ye carte yɛrɛ hali sisan fɛn tɛ yen fɔlɔ. A tɛ yen. Carte tɛ yen sisan fɔlɔ. Kosɛbɛ. Polisiw yɛrɛ ko ne ma ko polisikɛ ko ne ma ko ne y'a dab'a kama ka enregistrer kosɛbɛ
ɔ n ko n ka carte bɛ mini cɛ ko de wa ko carte wa ko carte ma se olu ma yan fɔlɔ dɛ ayiwa ko carte kelen ma se olu ma yan fɔlɔ ne ko carte ma se aw ma yan ko ko k'e bɛ ka fɛn dilan ko an kɔni machine de b'an bolo an bɛ ka photo ta k'a bila awɔ maaw tɔgɔ bɛ ka sɛbɛn ka bila kosɛbɛ ɲinini n'a fɛɛrɛ don carte ma se an ma yan kosɛbɛ bon Tolo o bɛ yɔrɔ min na n'a fɔra ko n t'a dɔn ɲina élection in kosɛbɛ a bɛna kɛ ni carte d'électeur kɔrɔ ninnu de ye wa walima u ko fɛn bɛɛ bɛna bila ni carte parce que a fɔra ko a bɛna fɛn caman kɛ kosɛbɛ a bɛ carte d'identité jɔyɔrɔ ta carte nina min yɛrɛ n'o kɛn bɛ ŋɔni ye maliyɛnw sen la bi kosɛbɛ carte nina ko nana maliyɛnw ka c'est à dire sɛbɛn ko bɛɛ tiɲɛ Tolo hali bi ni ko i bɛ i ka sɛbɛn bɔ walima i bɛ taa passeport ɲini walima i bɛ taa fɛn ɲini kosɛbɛ ni carte nina t'i bolo e t'a sɔrɔ walima hali n'i bɛ concours kɛ carte nina n'a t'i bolo e tɛ se k'a kɛ nina ko in dun ma sabati nina ko in nana gɛlɛya min se mɔgɔw ma gɛlɛyaba surtout tungala minnu bɛ tunga la mais minnu bɛ tunga la carte nina ye a dɔw ka sigi gɛlɛya dɛ kosɛbɛ bari n'i y'a ye dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ refoulé kuma bɛɛ a fanba n'i ye carte nina sen bɔ a la kosɛbɛ parce que sɛbɛn de t'a a mɔgɔ ninnu bolo ni sɛbɛn t'i bolo e bɛ jamana min kɔnɔ kosɛbɛ olu bɛ ye k'i to yen kosɛbɛ olu bɛ ye k'i to yen a ka gɛlɛn olu kɔni bɛ ta de kɛ ani fili i bɛ yɔrɔ min na o jɛlen don donc o carte nina in Tolo ko a bɛna bila o nɔ na kosɛbɛ bon o carte nina in dun fana baara sirilen bɛ o de la awɔ carte d'identité nationale biométrique kura in ni a tɛ se ka dilan fiyewu fo kunnafoni minnu bɛ nina kɔnɔ f'i k'olu de bɔ ka di Amadu ne jɔrɔmayɔrɔ yɛrɛ o de ye k'a sababuya kɛ kabi nina ko in yɛrɛ an k'a bɔ biométrique yɛrɛ la fɔlɔ nina yɛrɛ ma basigi bon baara bɛ kɛ cogo di kosɛbɛ nina ma basigi n'i y'a ye n b'o fɔ ne yɛrɛ kɛra a misali caman sɔrɔba ye i y'a mɛn i b'a sɔrɔ muso tɔgɔ cɛ photo de b'o kan awɔ nina la n y'a caman ye bon e yɛrɛ bɛ walima i yɛrɛ ɲɛ b'i yɛrɛ photo la bari tɔgɔ wɛrɛ b'a la min ni e yɛrɛ tɛ kelen ye nin cogoya la Tolo baara tɛ se ka ɲɛ kosɛbɛ a tɛ se ka ɲɛ parce que nina bɛ maa o maa bolo dɔw yɛrɛ maliyɛn fanba bɛ yen bi kosɛbɛ carte nina olu yɛrɛ t'u ka carte nina yɛrɛ yɔrɔ dɔn a sɔrɔli yɛrɛ n y'o de fɔ a sɔrɔli carte nina tɛ e bolo kosɛbɛ e t'i ka numéro yɛrɛ dɔn i ka carte nina numéro e t'o dɔn e bɛ biométrique dilan cogo di a dun fɔra k'a bɛ gulon ni o de la fo de yɔrɔ in ka lajɛ bon kalata ninnu dun bɛ labɛn na an kan ka kalata joli joli kɛ ɲinan kosɛbɛ a bɛɛ gulongulonnen bɛ nin sɛbɛn in na awɔ bon n'a fɔra ko maliyɛnw ka taa vote kɛ carte an bɛ ka bɔ dɔ la ka taa dɔ la c'est comme an bɛ ka bɔ so an bɛ ka bɔ kungo kɔnɔ ka taa so an ma se so an bɛ sira cɛmancɛ la kosɛbɛ a bɛ ka f'i ɲɛna ko i sera so ka ban k'a sɔrɔ i ma se i tɛ ni so ye e tɛ ni kungo ye bon Tolo n'a fɔra ko baara bɛna kɛ ni sɛbɛn min ye o sɛbɛn baaraw bɛ ka daminɛ fɛn bɛɛ bɛ ka golobasa ka don ɲɔgɔn na ayiwa a na kɛ baguette magique o kɔni o tɛ yen an bɛ jɔrɔ la ni mun ye dɛ n'i y'an bɛ nin yɔrɔ in yɛrɛ fɔ la kosɛbɛ an jɔrɔ na koba ye nin de baara i b'a dɔn baara bɛ administration territoriale bolo baaraba kɛ ministre so min bɛ administration territoriale kunna baara min b'u bolo n'u b'a dɔn kosɛbɛ u tɛ sigi Tolo ka nin ko ninnu taatɔ lajɛ tan kosɛbɛ carte nina u kun kan ka jɛ carte nina kɔ de pewu carte nina bon a y'a da awɔ ce qui reste à faire bɛɛ ka enregistré kura ye an bɛ fɛ ka sɛbɛn kura dilan ka di aw ma e kun bɛ Koro e bɔra i nana Bamakɔ yan i sigira yan bon sisan n'i taara commissariat la kosɛbɛ a fɔ bon ne kun bɛ yen fɛ yen ni si bɛ nin hakɛ in na sisan n bɛ nin baara in na bon o bɛ enregistré ça c'est l'information actuelle kosɛbɛ kunnafoni min b'i kun kan sisan bon carte n'a b'i bolo waati min o y'a sɔrɔ i si kun tɛ min bɔ kosɛbɛ i bɛ tila ka taa o carte n'a t'e bolo i yɛrɛ t'a dɔn i bɛna taa hakili fɛn min di kosɛbɛ bon bɔlɔlɔ sanfɛ ko i k'i tɔgɔ sɛbɛn maliyɛn joli bɛ yen min bɛ se k'a tɔgɔ sɛbɛn bɔlɔlɔ sanfɛla la ka tila k'i ka carte n'a kunnafoni di nin ne la ne ko n ko jama fanba de sen bɔlen don a la voici le problème kosɛbɛ
bon n'a fɔra ko kalata joli dulonnen bɛ anw na yan ɲina an bɛna o kɛ ɲina san kɔnɔ kosɛbɛ bon carte d'électeur in a bɛna kɛ n'o de wa a bɛna kɛ ni carte d'identité de wa kosɛbɛ fichier électoral min bɔra u bɛna ko kura ta o kɔnɔ wa u ka ɲɛfɔli kɛ joona de minɛ waati an bɛ se k'a dɔn waati bɛ ka taa dɛ kosɛbɛ waati taara waati t'i jɔ ka maa si kɔnɔ administration territoriale min bɛ yen bi ni nin ko bɛɛ sirilen bɛ ale la kosɛbɛ mais tolo n'u ma wuli k'u jɔ ka ko caman ko kɔrɔtɔlen dɔw bila sen kan kalata in a bɛ kɛ mais a bɛ kɛ tɔkajɛ a bɛ kɛ tɔkajɛ dɛ an dun ko ala k'an kisi o de ma ala k'an kisi o de ma awɔ c'est là le problème kosɛbɛ bon ça c'est une alerte an ye alerte de di kosɛbɛ pour que u ka se k'a faamu u ka se k'a ko ta ba la awɔ voilà an sɔn min bɛ min na kɔni tolo an sɔmina min na kosɛbɛ nka nin y'an sigilen gafew kɛnɛ kan awɔ gafew b'an bolo u bɔra an ti don olu kɔnɔ an bɛ don o kɔnɔ i y'a fɔ cogo min an b'a daminɛ ni info matin info matin ale da bɛ kibaruyala bi a yira k'a fɔ ko min ye jamakulu dɔ ye sa ko olu bisimilala min ye Kidali kɔnɔna ye koyi tolo nin ye ciden dɔw de ye minnu taara Kidali ciden wɛrɛw tɛ koyi min ye médiation internationale ni ye jateminɛ kɛ ambassadɛriw ani communauté internationale ka cidenw kosɛbɛ tolo olu de y'u yɛrɛ sɔrɔ Kidali kunungo ko ni SEMA coordination des mouvements de l'Azawad kunungo kun tɛ araba ye février kalo tile fɔlɔ k'u ye ɲɔgɔn ye tolo kuma min bɔra SEMA da ka fɔ ninnu ye kuma fila de don ayiwa fɔlɔ ye mun ye i n'a fɔ k'u b'a ɲini médiation internationale fɛ tolo fɛn fila bɛnkan sɛbɛn in u k'a garanti u k'a garanti u ka jɔ a kɔrɔ dɛ kosɛbɛ walima a ka se ka lawaleya n'o y'a mise en œuvre ye kosɛbɛ kuma fila de ɲinina SEMA fɛ ka fɔ dunan ninnu ye kosɛbɛ tolo n'i y'a lajɛ k'a bɛna fɔ jamakulu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunungo Kidali info matin yɛrɛ ka fɔ la ko min fɔra yen nɔ o de filɛ nin ye tolo n'i ye jateminɛ kɛ a yira k'a fɔ nin jɛrɛ min kɛra nin ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ yɔrɔ bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala accord pour la paix et la réconciliation issue du processus d'Alger tolo n'i y'a lajɛ yɔrɔ bamancikɔrɔw olu sen bɛ a ko la olu y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ min ɲini bi ko u ka se ka sigi dɔ kɛ sigi min bɛ yen ni o bɛ kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen ni ayiwa o tɛ se ka kɛ hali Mali dugukolo yɛrɛ ye sabu k'olu ka fɔ la ko a bɛ san 7 bɔ sisan bamancikɔrɔ ninnu ko bolonɔ bila kɛra nin sɛbɛn in na sɛbɛn in sen tɛ ka se ka kɛ sɛbɛn ɲɛnama ye sɛbɛn in sen tɛ ka don ba la kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ kunnafoni dɔw yɛrɛ y'a sɛmɛntiya info matin ka fɔ la ko communauté internationale ko ale de bɛ nin ko in bɛɛ kɔrɔ wa bamancikɔrɔ ninnu ko n'i y'a ye olu da bɛ nin accord ko in na ko communauté internationale de olu jagoya ka don nin da in fɛ n'i y'a ye communauté internationale olu jagoya ka don nin da in fɛ tolo kan'a ye k'a fɔ o bɛnkan sɛbɛn tɛ ka se ka lawaleya olu ɲɛ tɛ maa wɛrɛ la dɛ olu ɲɛ b'o communauté internationale kelen de la o tuma ko k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni bɛnkan sɛbɛn n'u b'a garanti n'u b'u jɔ a kɔkɔrɔ a ka se ka lawaleya u k'o kɛ dɛ ko n'o tɛ ko Mali gouvernement wa ko Mali gouvernement kɔni tɛ ko Mali gouvernement u dalen tɛ Mali gouvernement la bi sabu ko Mali gouvernement kɛmɛ ka bɛnkan sɛbɛn in kɛ i b'a fɔ ko bolo kɔfɛ ko sabu ko hali fagali minnu bɛ ka kɛ Menaka an Songo a n'a ɲɔgɔnna caman ko Mali gouvernement tɛ ka i kun kɔri ka bɛn ni o ye Kidalikaw ko ten dɛ SEMA yɛrɛ de bɛ ka nin kuma fɔ SEMA y'a yira k'a fɔ communauté internationale ko n'i y'a ye ko bɛnkan sɛbɛn n'i y'a ye fagaliw bɛ sen na maaw bɛ ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la SEMA y'a yira k'a fɔ jamana kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka maraw ni an Songo maraw fo ka taa se Kidali maraw ma ko bɛnkan sɛbɛn de tɛ ka don ba la olu kɔni bɛ min ɲini o de ye gɛlɛya minnu bɛ yen sisan o ka se ka bɛnkan sɛbɛn in ta ba la tolo n'a bɛ ɲɛ cogo cogo communauté internationale olu ɲɛ b'o de la dɛ n'o tɛ Mali gouvernement olu jigin dalen t'o kan ayiwa info matin nin kuma n'an bɔra info matin kɔnɔ an b'a ɲɛsin nouvelle horizon ma ale da bɛ waleya kɔnɔna la a yira ko min ye Siyanso ye n'o bɛ san mara kɔnɔna la sa ko o poste de contrôle k'a bɛna fɔ maajugu ye wale ka jɔ dɔ ta ye nin walejugu in tolo nouvelle horizon ka fɔ la a taara ka ɲɛsin Siyanso ale poste de contrôle de ma
ni ye san so jateminɛ ale bɛ san mara de kɔnɔna a yira k'a fɔ maa fila ni tora a la maa damadɔ olu fana joginna bololaminɛw fana caman tiɲɛna Nouvelle Horizon ka lakali la a y'a yira k'a fɔ Siyanso ale poste min filɛ nin ye n'a ni san yɛrɛ dugu kɔnɔna cɛ kilomètre damadɔ de don a y'a yira k'a fɔ Bamanciman ninnu u ye nin wulikajɔ in kɛ tarata janvier kalo tile 31 ka dugu jɛ araba février kalo tile fɔlɔ san 2023 o don tolo walijugu in an y'a fɔ sisan maa fila de ni tora a la polisi kelen o bɛ o la min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'olu joginna maa 7 ɲɔgɔnna olu cɛla ko finitigiw yɛrɛ bɛ olu la o finitigiw la n'i y'a lajɛ tolo min ye Mali finitigiw GMS polisiw kelen o b'a la ka taa se an ka finitigi minnu bɛ yen ni o ye armée yɛrɛ ye o gendarme kelen o b'a la civil 4 o b'a la moto 6 ɲɔgɔnna u ye o jeni min ye bolimafɛn kelen ye u kɔni u y'o tiɲɛ pewu hali maga yɛrɛ tɛ se ka k'o la bilen moto kelen k'u y'o ta ka taa n'o ye o la poste in yɛrɛ tolo ka sɔrɔ ka tasuma bila o la tolo nin bɛ mun ko fɔ fasiri ka fɔ la poste de contrôle minnu filɛ nin yɔrɔ kɔsa in na Bamanciw ta kɛn bɛ u ɲɛsinin bɛ poste de contrôle ninnu de ma Sebekoro o kɛra o ye Kita mara ye ntɛnɛn janvier kalo tile 9 ayiwa gendarme kelen yɛrɛ o ni tora o la o binganni wale sababu la o kɛra min bɛ tali kɛ fana poste de contrôle minnu fana filɛ nin ni u b'an Bamako dondaw la ayiwa ko Bamanciya wale tana ka ɲɛsin olu fana ma nin b'a yira k'a fɔ Bamanciw fɛɛrɛ kura de b'u bolo u tɛ kan attaquer bilen dɛ nka min ye poste de contrôle ye o b'a sɔrɔ kuma bɛɛ u bɔ tu kɔnɔ dɔrɔn ka n'u suru ni poste de contrôle a sera sa min ye chef d'état major général des armées ye a ka fɛɛrɛ kuraw bolo da walasa ayiwa an ka nin yɔrɔ ninnu bɛ se ka lakana cogo min Nouvelle Horizon ale lakanakolo kelen in kɔnɔna la ko min ye douane maa dɔ ye sa douane finitigi yɛrɛ dɔ koyi k'a yirala k'a fɔ ko min ye maramafɛn ale ka o suɲɛna koyi nin ye douane baarakɛla dɔ de ye olu k'a ka marifa o suɲɛna a suɲɛna maa fila minɛna ko la commissariat de police min filɛ nin Bako Jikɔrɔni ntɛnɛn tɛmɛnen ale ye kunnafoni bɔ ka bin ka yira k'a fɔ ko u ka kunnafoni so min bɛ n'o ye cellule de communication ye de la police nationale ale y'a yira k'a fɔ maa fila tɛgɛ tara ko u ye douane baarakɛla dɔ ayiwa ko u y'o ka marifa suɲɛ min bɛ tali kɛ commissaire principal Muse Mbayi ale min bɛ commissariat de police min filɛ nin Bako Jikɔrɔni ale n'a ka cɛdenw kana kɛ olu de ye wulikajɔ kɛ ka se ka nin baara in ka lawaleya nka min ye doyen yɛrɛ ye ko a kun taara plainte kɛ a kun taara a damakasi commissariat min filɛ nin commune 1 na Korofina a kun taara damakasi de kɛ k'a fɔ ko a ka pistolet mitrailleur ko u y'a ta a ka mobili kɔnɔna la doyen ko ale ka mobili kun jɔlen bɛ a yɛrɛ ka so da de la nka tolo a bɔra k'a sɔrɔ u ye marifa in ta marifa in yɛrɛ kun falen bɛ kisɛ la tewu ka tosi 30 ɲɔgɔnna o de kun bɛ a kɔnɔna la a kɛlen ka kunnafoni di commissariat min filɛ nin Korofina n'i ye jateminɛ kɛ olu ka sɔrɔ polisiw ka sɔrɔ ka a commissariat fɛn fɛn bɛ Bamako yan u bɛɛ ka sɔrɔ ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ ka ɲininkali wuli ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli wuli k'a jɔ o y'a kɛcogo ye sɛgɛsɛgɛli wuli k'a jɔ sa polisiw ka sɔrɔ ka tɛgɛ kɛ nin bandi kofɔlen in na u ye maa min minɛ ale marifa yera min bolo ale ko dɔ de y'a feere ale ma maa min y'a feere a ma tolo a nɔgɔnin fɛ u y'o fana minɛ u y'o fana minɛ sabu cɛ in minɛnen a ma i cɛ a tigɛ la a ko marifa in ale ye marifa in ta dɔ de ka mobili kɔnɔna la a na kɛ yɔrɔ dɔn ye ko ale ka mobili jɔlen marifa in ko a taara mobili kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ o marifa kelen de don maa fila in u kɔni u bilala sariya a ka bolo kan nin waati o ɲɛna Nouvelle Horizon an bɛ to min ye n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ sa an b'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako ale y'a yira k'a fɔ ko min ye Abidjan ye sa ko kɛmɛ ka wele belebeleba bila Mali jamana ma don nataw kɔnɔna la ko an ka ye min ye farafinna ka jɛkulu kɔnɔ tolo min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana faba Abidjan k'a ko Mali a b'a ɲini Mali fɛ Mali jamana ka se ka ye farafinna tilebiyanfan ɲɔgɔn lajɛrɛ ninnu na walima a ka ye
kɛrɛnkɛrɛnnenya la kosɛbɛ yɔrɔ Gana faaba n'o ye Accra ye awɔ u kɛmɛ ka baara dɔ boloda kosɛbɛ u k'a ma ko initiative Dakar awɔ ni initiative Dakar in tɛ fɛn wɛrɛ ye o min bɛ tali kɛ an ka jamana cakɛda minnu bɛ yen kosɛbɛ n'o ye service de renseignement ye awɔ ani minnu bɛ lakana sabati u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ Kodowarikaw ka nin minisiri min ni a b'u ka jamana kɔnɔna lakana kunna kosɛbɛ n'o ye Vagando Jomande ale de ye nin laɲini kɛ a ko a b'a ɲini Mali fɛ Mali ka se ka ye jɛrɛw kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la initiative Dakar min filɛ nin ye kosɛbɛ tolo n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ awɔ an ka jamana minnu bɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw kosɛbɛ yɔrɔ initiative Dakar yɛrɛ laɲini damadɔ b'a kɔnɔna la o de ye ka kunnafoni tila u ni ɲɔgɔn cɛ o don ka baaraw kɛ maa minnu bɛ yen n'u da bɛ lakanako la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la service de renseignement maaw awɔ ani ka se ka finitigi minnu bɛ yen n'olu bɛ dancɛ ninnu na olu ka se ka baara falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ initiative Dakar awɔ a laɲiniba de ye nin ye kosɛbɛ Fasiri ka kuma la ko Kodowari ka nin minisiri ko kabi initiative Dakar sigira sen kan kosɛbɛ septembre kalo tile 14 awɔ san 2017 Mali kɔni tɛ tɔn in den ye nka Mali ni Niger olu bɛna fɔ olu kɔni ye jateminɛlikɛlaw de ye tɔn in kɔnɔ kosɛbɛ olu kɔni sigin bɛ k'a ko lajɛ awɔ n'a kɛra cogo min na kosɛbɛ nka bi bi in na a na kɛ Kodowari jamana de jɔn bɛ sen dɔ kan bi kosɛbɛ fo Mali ka ye a ka jɛrɛ ninnu kɛnɛ kan sabu ko Mali tolo n'u taara ɲɛ u ɲɛ bɛ Mali jɔyɔrɔ la kosɛbɛ n'u segira kɔ u ɲɛ bɛ Mali jɔyɔrɔ la kosɛbɛ lakanako kɔni mana fɔ farafinna tilebiyanfan kɔni fɛ ka ban ni Mali ma ye kɛnɛ kan u ka baara ma dafa dɛ kosɛbɛ o de la ko u b'a ɲini Mali fɛ bi a ka se ka ye o ko kɛnɛ kosɛbɛ ale soir de Bamako kelen an bɛ to o kɔnɔna la Amadu a y'a yira k'a fɔ ko min ye sanubɔ jɛkuluw kɔnɔna ye sa k'a bɛna fɔ yɔrɔ maa 14 k'a yirala k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ Mali kɔnɔna la ko yamaruya t'a la tolo nin ye sanubɔlaw ye minnu ma yamaruya awɔ tolo minnu bɛ ni Mali sanu ko kɛmɛ olu bolo na ni yɔrɔ min y'an ja an bɛ taa dingɛ sen ka sanu bɔ ka taa n'a sen fila ye o ti bɛn Fasiri ka kuma la soir de Bamako y'a jira k'a fɔ maa 14 ɲɔgɔnna kosɛbɛ olu tɛgɛ tara dɛ jadon olu tɛgɛ tara jagoya don n'i y'a lajɛ awɔ Keɲɛba mara la nin waleya in kɛra yen kosɛbɛ a yirala k'a fɔ Mali kɔnɔ yan awɔ ko cakɛda minnu bɛ yen ni o ye brigade minnu bɛ yen awɔ ani direction nationale de la géologie et des mines kosɛbɛ olu de ka wulikajɔ bonyanen bɛ sisan kosɛbɛ colonel major Nicolas Cissé kosɛbɛ ale de bɛ nin jɛkulu in ɲɛma o don tolo ko kunungo araba février kalo tile fɔlɔ u ye wulikajɔ dɔ kɛ u ye tɛgɛ kɛ maa camanba de la o don maa minnu bɛ yen ni u bɛ taa firi dugukolow sanfɛ kosɛbɛ dugukolo wɛrɛw tɛ dɛ ayiwa maa minnu bɛ yen ni olu bɛ sanu bɔ ni yamaruya b'u bolo awɔ ka sanu bɔ an ka jamana kɔnɔna la yan kosɛbɛ olu de ka dugukolow don awɔ min kɛra nin ye Keɲɛba mara la n'o ye Sari filɛ nin ye Keɲɛba mara la kosɛbɛ a yɛrɛ k'a fɔ u taara yen nɔ u taara maa 7 ɲɔgɔn na ni u b'u dogo ka sanu bɔ kosɛbɛ u ye olu minɛ yen nɔ wa a bɛɛ lajɛlen ye jamana wɛrɛ denw de ye min bɛ tali kɛ maa 2 ɲɔgɔn na kosɛbɛ olu ta ye olu bɛ bɔgɔ bɔ k'a fili yɔrɔ wɛrɛ la société min bɛ yen n'u k'a ma société Oclo kosɛbɛ o ye Bitu Gold ale ka yɔrɔ ye kosɛbɛ k'u taara sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ yen olu bɛ ka o fana sanu bɔ u ma yamaruya kosɛbɛ u y'u to o sɛgɛsɛgɛli fana na min ye yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Dogofili Dogofili o ye Yam Gold ka yɔrɔ ye k'u taara sɔrɔ sanubɔla n'o ye dama maaw ye maa 11 ɲɔgɔnna olu fana bɛ k'u dogo ka sanu bɔ yen nɔ kosɛbɛ tolo yan'o cɛ Fekola sanubɔyɔrɔ fana ko nin brigade a ye wulikajɔ kɛ a taara sɔrɔ maa 4 fana bɛ yen kosɛbɛ tolo olu bɛ ka u den ka sanu bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in fana na u ye tɛgɛ kɛ olu la o don nin bɛ mun kofɔ kosɛbɛ tolo min bɛ tali kɛ kɔsa in na awɔ minisiriso min bɛ yen n'ale b'an ka dugu jukɔrɔ nafolo ko kunna ministère des mines de l'énergie et de l'eau ale ni direction nationale de la géologie et des mines kosɛbɛ ani lakana cakɛda dɔ n'o ye brigade ye tolo olu de bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ nɔ bɛ ka bɔ u ka baara la dɛ o don sabu a daminɛ ni sisan cɛ u sera ka tɛgɛ kɛ maa min na n'u b'u den ka sanu bɔ Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ n'u bɛ ka Mali sɔrɔ ka jasi maa min yamaruyalen don ka sanu bɔ aw bɛ taa firi o ka dugukolo kan
yɔrɔ o fana tɛ bɛn o ti bɛn u ka tɛmɛ n'u ka baara ye soir de Bamako ka kuma awɔ n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ Amadu an b'an ɲɛsin min ye challenger ma challenger ale da bɛ min ye kalatako la a yira k'a fɔ ko kalatako ko a bɛ n'a fɔ société civile ma ko olu bɛ ka kangarida saba kɛ koyi société civile min filɛ nin ye ni fasoden jama ka jɛkulu don kosɛbɛ a bolofara dɔ bɛ yen u k'a ma ko comité technique et stratégique des organisations de la société civile kosɛbɛ Aliou Badara Sako ale de b'o ko ɲɛma challenger ka kuma la ko u ye kunnafonidilaw wele o kɛra janvier kalo tile 28 tɛmɛnen conseil national de la société civile o jabala la k'u fɛla fɔ fɛla in tɛ dɔwɛrɛ u tolo yɔrɔ kalata kuma bɛ senna sisan an ka jamana kɔnɔ yan u ye lasɔmini kɛ fɛn 3 kan o ye jumɛn ye fɛn 3 in kalata minnu bɛna kɛ kalata in a na kɛ danaya kalata ye wa o tɛ fɔlɔ ye filanan ye mun ye yalima ni kalata ninnu kɛra tolo jaabi minnu bɛ sɔrɔ ayiwa jaabi ninnu na kɛ jaabi ye maaw na sɔn minnu ma wa a ɲininkali kan ka kɛ ani n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu da bɛna don kalata in na tolo o ye Mali jamana ye o ye hali dɛmɛbaa wɛrɛw ye yalima olu bɛna u jɔ u jɔyɔrɔ la wa kosɛbɛ nin de ye laɲini damadɔ ye ayiwa min ye société civile ye u ye min laɲini kɛ comité technique min filɛ nin ye u ko baara damadɔ kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ baara damadɔ ko EJ o sigira sen kan yɔrɔ EJ yɛrɛ kan ka yɛrɛkɛ jamana fan caman fɛ ko hali fichier électoral n'o ye kalata sɛbɛnba in ye ale yɛrɛ danayaba tɛ ale kan kosɛbɛ wa ko dɔw bɛ yen olu fana ɲagaminen don ɲɔgɔn na olu ma se ka o faamuya o ye EJ ani ministère de l'administration territoriale olu ka baara a fere kelen bɛ ɲɔgɔn na société civile y'a yira k'a fɔ nin baara fila min ɲagaminen don ɲɔgɔn na f'a ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ k'i ka taabolo dɔn jɔnni kan ka mun kɛ jɔnni kan ka sigiyɔrɔ jumɛn ye ayiwa bɛɛ n'i ka baara don nka u y'a yira k'a fɔ ministère de l'administration territoriale ani autorité indépendante de gestion des élections ni cakɛda fila in tolo hali n'a sɔrɔla u bɛɛ ka baara ye kelen nka u bɛ ka fereke ɲagami ɲɔgɔn na dɛ organisation de la société civile maaw y'a yira k'a fɔ ayiwa n'a ma ɲɛ k'a fɔ kalata ninnu fɛn de don min ni jamana basigili bɛ bɔ a la a ka kan baaraw ka fɛsɛfɛsɛ wa an k'an jija fana ayiwa don min tɛ bi ye ayiwa kalata fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛna kɛ tolo a kana taa wolo ko wɛrɛ la Aliou Badara Sako u k'olu ka jateminɛ de ye laɲini y'o ye challenger n'an bɔra challenger kɔnɔ an b'an ɲɛsin indicateur du renouveau ma ale da bɛ minɛli hukumu dɔ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko min ye maa jugu dɔ ye sa Fana mara kɔnɔna la yen nɔ k'a bɛna fɔ ko procureur ye dankari a la tolo Fana kunkolotigɛla in a minɛna dɛ tabarikala alhamdulillah ni cɛ in ni mɔgɔw sera Fana sigi ɲɛ indicateur du renouveau a ko procureur min bɛ Fana a ye ɲɛfɔli kɛ kunkolotigɛla jugu min filɛ nin ni a ɲɛ tɛnɛ hadamaden kunkolo ye tolo k'a tigɛ a bɛ taa kɛ fɛn fɛn ye maa t'a dɔn tolo a ye maaw sira Fana sigi ɲɛ fo ka tɔgɔ wɛrɛ da Fana la dɔw ko Fana ma ko ville martyre n'o de ye ka jolibɔn dugu tolo n'i y'a lajɛ kabi utukalo la san 2021 ni cɛ min filɛ ni siganama kun don Aljuma Jibo ale don Aljuma Jibo a kuma sɔn kuma min jalaki min kun binna a kan a kuma sɔn jalaki ma dɛ nka kɔfɛ tolo e ko Aljuma Jibo a ko tiɲɛ yɛrɛ la ala ko tiɲɛ ale ye maaw kunkolo tigɛ kunkolo 11 a y'o de tigɛ Aljuma 10 a y'o tigɛ Fana Aljuma 1 a y'o tigɛ Bamakɔ Aljuma ka sabali Aljuma i y'anw sira Fana sigi ɲɛ n tɛ taa yen nka sisan i bɛ se ka taa sisan a minɛ bɛ ka ɲɛ Fanakaw ko tiɲɛ na olu bɛ se ka olu lafiyara sisan ni kunkolo hakɛ min tigɛra ni e ko k'e ye 10 tigɛ yɔrɔ hali ni dɔ wɛrɛ farala kan a bɛ e de procureur min bɛ Fana tolo a ye ni o ye Bubakar Musa Jara ye Fana procureur kunungo araba a ye Fanakaw wele k'u sigi u ka se ka hakilila falen kɛ sabu cɛ min filɛ nin ye n'o ye Aljuma Jibo ye tolo Fana kunkolotigɛba a dɔnna sa a yirala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan cɛ in a kɔni a bɛ bolo la nka min bɛ se ka fɔ tolo o de ye k'a fɔ Aljuma Jibo a minɛna cogo min na a kɛra Fanakaw yɛrɛ
yɛrɛ de ka wuli ka jɔ awɔ ani sifinaka minnu bɛ fana o don cɛ yɛrɛ ko ayi a kun bɛ fana du kɔnɔ a kun kɛmɛ k'i yɛrɛ kɛ i b'a fɔ fatɔ de fatɔ finiw ni fɛnw b'a la nka tolo a bɛ tɛmɛ n'a ka waleyaw ye awɔ lakanabaw ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka jateminɛ na dɛ kosɛbɛ cɛ in minɛna nin cogoya de la waati sera o de don an b'a bila yan kosɛbɛ ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini inshallah gafe kuraw mana bɔ ko lakale kuma a kan bɛn diɲɛ waati bɛɛ